أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Touba Misiriba mɔgɔw, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ karamɔgɔw fo ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo, maa maa bɛ site in sanfɛ, an bɛ aw fo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirifiw, ala kira ka somɔgɔw. An bɛ dugawu kɛ aw ye ka dugawu ɲini aw fɛ, ala k'an bɛn sababa ma. An bɛ al-muqaddima al-izziya, a tɔgɔ arisala, an bɛ ale de kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnyara al-muqaddima at-tawhidiyya. Arisala tigi a ye a ka kitabu daminɛ ni tawhidu, ayiwa, kɔnɔla kumaw ye. Donc insha Allah a ye kitabu daminɛ ni o ye, kuma an b'o hukumu de kɔnɔ halisa. Wa ni kun min y'a bila kitabu dilanni na, a bɛ ka kuma o de kan fɔlɔ. Naam, o kuma a ko wa qad jaa, a bɛ ka kuma min kan sisan, denmisɛnw ka denmisɛnw kalan ala ka diinɛ la joona, yalasa a na sabati u hakili la, u na dege a la yanni u ka kɛ mukallafi ye. Ma kuma bɛ o de kan. A ko wa qad jaa, a nana hadisa la, an yu'maru, ko u ka denmisɛnw yamaruya, bi salati, ni seli ye, li sab'i sinina, san 7. Denmisɛnnin n'a sera san 7 ma, n'a bɛ se san 7 ma, o b'a sɔrɔ alhamdulillah hakili mɔna, a bɛ ko dɔn, a bɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. O kuma sariya ye a ɲini a bange a marabaa fɛ, i k'a yamaruya a ka seli, i b'a yamaruya a ka seli. N'a selila, alhamdulillah, fɔra banna. N'a ma seli, i bɛ se ka a bagabaga walima ka moyen dɔ kɛ a bɛ se ka seli cogo min na, mais a tɛ bugɔ, a ma se bugɔli degré ma. N'i y'a bugɔ dɔrɔn, i bɛ se ka hakɛ sɔrɔ, a tɛ bugɔ. Wa yudrabu, ani u ye a nana k'u ka denmisɛnw bugɔ, alayha, seli toli kan, li ashirin, san 10 kuma. N'a sera san 10 ye sa, o kuma denmisɛnnin don, mais denmisɛn kojugu tɛ bilen, i b'a yamaruya a ka seli. N'i yɛrɛ bɛ seli, a kɛra aw bɛ seli ɲɔgɔn, i n'a yɛrɛ bɛ seli sa wa, walima i b'a fɔ a kelen ka seli sa wa. O kuma min kɔni ka nɔgɔ, n'a y'a sɔrɔ i bɛ seli du kɔnɔ, kuma n'an ka seli, o de ka nɔgɔ kosɛbɛ, parce que a ka ca la, hali ni seli tɛ a kɔnɔ, n'a bɛ seli e yɛrɛ nɔfɛ, bon, o bɛ se ka seli courage don a la. Mais n'a y'a sɔrɔ i bɛ taa seli misiri de la, walima ayiwa, aw tɛ ɲɔgɔn seli waati t'a sɔrɔ e bɛ so, o kuma toujours a bɛ mɔgɔ min ka mara la, a kɛra ba yɛrɛ ye sa wa, o kuma o de kan ka a yamaruya k'a ladege, awa, donc seli la. Kuma ba ani fa ani dukɔnɔmɔgɔ bɛɛ lajɛlen, bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ o la. Ni seli waati sera, ka denmisɛnw k'a f'u ka seli, k'u contrôler seliko la. Ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ du kɔnɔ, bɛɛ de kan ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la. O kuma ni a sera san 10 ma sa, n'i ko a ka seli, n'a selila, a fɔra a banna. N'a ma sɔn ka seli, o kuma sariya bɛ sira d'i ma, i bɛ se ka a bugɔ. Mais min ka ɲi fɔlɔ, yan'a ka se bugɔli ma, i b'a bagabaga. N'o ye fɛn ɲa la, a fɔra a banna. A kɔlɔsila k'a fɔ denmisɛn a tɛ seli, a ka sira tɛ seliko la, a tɛ seli fiyewu, tɔw bɛ seli mais ale tɛ seli. O kuma n'i y'i kankarimada ye ka kɔrɔfɔ a la, n'o ye fɛn ɲa la, a banna. N'o ma fɛn ɲa la, o kuma i bɛ se ka a fari kalaya dɔɔnin, mais a kana kɛ bugɔli k'a jogi, joli kana bɔ a la, a fari kana tigɛ. Kuma i b'a fari kalaya, mais a kana jogi. O kuma u b'a fɔ ma ko adarhu yadribuhu darban ghayra mubarrihin, i b'a gosi gosi la min tɛ, ayiwa, a jogi. Naam, wa yufarraqu, ani a fɔra k'a fɔ ka farali kɛ, bainahum, denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ, fil madaji'i, da yɔrɔw la. Kuma fana tɛmɛnen kɔfɛ, ni denmisɛn N'u u kɔrɔbayara, n'u u kɔrɔbayara, o kuma u sera san 7 walima san 10 ma, o kuma ka farali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Farali kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔ ye jumɛn ye? A kɔrɔ tɛ k'a fɔ ka dɔ da fan dɔ fɛ, ka dɔ da fan wɛrɛ fɛ. Laɲini tɛ o ye. Dɔnnibaaw ye min fɔ ko farali dɔ ye bɛɛ lajɛlen b'i dama fini na, ma ko o ye farali cogo dɔ ye, bɛɛ lajɛlen ka fini ka kɛ a la. O kuma hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ da dilan kelen kan, ko baasi tɛ o la. Mɛ kɛta mɛ awa zena u lankolon 12, denmisɛnnin u si sera san 7 ma kaban, u lankolon 12 k'u da ayiwa dilan kelen kan, ma farati bɛ o la. Farati bɛ o la yalasa jogo juguya kana na don u la. O kuma cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen ka kan na, u lankolo u sera san 7 ma kaban. Surtout bi denw ka kegun, u bɛ ko dɔ joona. Kuma n'i farati la, o bɛna kɛ sababu ye jogo juguya bɛna don u la. Kuma o dévier kama, o kuma sariya bɛ k'o de dévier. Kuma bɛɛ lajɛlen ka fini ka kɛ i la, kuma hali n'a y'a sɔrɔ u bɛ da dilan kelen kan, ko baasi tɛ o la. Bali sarati ko hali n'a y'a sɔrɔ birifini, u bɛɛ bɛ da birifini kelen kɔrɔ, ko baasi tɛ o la, madama ni bɛɛ lajɛlen ka fini b'i la. Naam. Fakadhalika, o cogo kelen don, yanbaghi, a ka kan, an yu'allamu, u ka denmisɛnw lakalan, u k'u ladɔnniya ma fɛn na faradallahu, ni Ala y'o wajibiya, alal ibadi, jɔnw kan, min qawlin, kabini kuma la, wa amalin, ani baara, qabla bulughihim, ka kɔn u ka balikuya ɲɛ. Ma wajibi don den maraba, den fa, a ka ko bɛ e min bolo, wajibi don i ka den dɔ kalan na fɛn minnu bɛ kɛ wajibi ye a kan, a k'o siri a dusukun na tawhidi fan fɛ denmisɛnya la, a k'o dɔn. Ala ye bato minnu k'a ka wajibi ye, a k'olu kɛcogo dɔn. Kuma na den dɔ kalan na, a ka kuranna kalan k'a dɔn, a k'a ka diina kalan k'a dɔn yanni a ka balikuya. Liya'tiya al-bulughu, nin kosɔn balikuya nana, alayhim, u ma, wa qad tamakkana dhalika, o b'a sɔrɔ o ayiwa o sabatila, min qulubihim, u dusukun na. A b'a sɔrɔ a magafaguyara u dusukun na limanaya. Ayiwa, o b'a sɔrɔ limanaya sabatira u dusukun na kaban. U ye Ala dɔn, u ye Ala kira dɔn, fɛn minnu ye wajibi Ala ka hakɛ la, u y'o dɔn, u kan ka Ala senya ka bɔ fɛn minnu ma, u y'olu dɔn. O b'a sɔrɔ fana, o kuma sariya min k'u ma wajibi ye, min k'u ka wajibi ye, u degera la ka ban. Wasakanati anfusuhum, o b'a sɔrɔ u dusukun, ayiwa, u ninkun milela ilayhi katarama. O b'a sɔrɔ zena fɛn, ayiwa, a nege b'u la. Hali n'u yɛrɛ ma kɛ sa, a b'u degun. I n'a fɔ n'i degera seli la, ni seli waati sera, n'i ma se yɛrɛ de, i tɛ lafiya. A mɔgɔ min degera seli matarafali la, ni seli waati sera, n'i ma seli, i ni tɛ lafiya. O kuma u k'a kala joona, ni balikuya bɛ na, o k'a sɔrɔ awa u degera a la, u dusukun, u ninkun magafagiyara la. Wa anisati jawarihum, o b'a sɔrɔ u sunfɛnw ɲɛnafin bɔra bima, ni fɛn ye, ya'maluna, n'u bɛ baara kɛ, bihi, ni o ye, min zalika, kabini o la. O kuma ni balikuya bɛ na, o b'a sɔrɔ u sunfɛnw bɛ ɲɛnabɔ, ɲɛnafin bɔ ni Ala batuli ye. O kuma parce que n'i degera a la, n'i m'a kɛ dɔrɔn, i tɛ i fari tɛ fɔni kan. Nka a b'i n'a fɔ i farikolo bɛ ɲɛnafin bɔ ni baara in kɛli de ye. Naam. Kuma k'u bila la joona, ni balikuya bɛ na, o k'a sɔrɔ u bɛ nin lahala in na. Wa qad farada Allahu amalan, a ko Ala ye baara fardaya, subhanahu, seniya bɛ Ala ye, ala qalbi, dusukun kan, min al-i'tiqadati, kabini fɛnw na, fɛn minnu bɛ siri dusukun na. Kuma dusukun ka baara bɛ yen. I n'a fɔ misaliya la, arkanul iman, limanaya jɔsen 6, o ye dusukun ka baara de ye, k'a siri dusukun na k'a fɔ Ala bɛ yen ani fɛn minnu bɛ tugu o la, ka da kiraw la ani fɛn minnu bɛ tugu o la, ka da kitabuw la, ka da mɛlɛkɛw la, ka da don laban na, ka da latigɛ la. Nin bɛɛ lajɛlen ye dusukun ka baara de ye. O tuma dusukun ka baara bɛ yen. Dusukun ka baara, o ye limanaya fanfɛla ye. Wa amalan, Ala ye baara wajibiya alal jawarihi, sunfɛnw kan, azahirati, ni o ye sunfɛn kɛnɛkantaw ye, komi tɛgɛw ni ɲɛw ni senw, o n'a ɲɔgɔnnaw, ani nɛnw, o ye sunfɛn kɛnɛkantaw ye. O fana ka baara bɛ yen. Mina taati, kabini batu la, komi misaliya la, seli min filɛ nin n'an b'a kɛ, o ye sunfɛn ka baara ye, sunfɛn ka baara don. Hiji ninnu, olu ye sunfɛn ka baara ye. Silamɛya jɔsen ninnu, o ye sunfɛn ka baara ye. Silamɛya jɔsen 5, o bɛɛ lajɛlen sunfɛn ka baara de ye. Kuma limanaya jɔsen 6, o ye dusukun ka baara ye. Silamɛya jɔsen 5, o ye sunfɛnw ka baara ye. Bɛɛ lajɛlen n'i ta don. O kuma, wasa ufasilu laka ma, a ko n bɛna fɛn walawala i ye, sharatitu, ni ye o sharati ta, laka i ye, e sharatitu laka zikirahu, ni ye o fɔli sharati ta i ye, baban baban, n bɛna kɛ babu babu. Kuma n ye min fɔ, n bɛna a bɔ a sira fɛ. Liyaqruba, nin kosɔn, liyaqruba, nin kosɔn a na surunya, min fahmi muta'allimihi, a kalanbaw ka faamuya la. O tuma n bɛna kɛ babu babu yalasa minnu bɛna kalan, u na faamuya sɔrɔ a la, parce que n'i y'a tigɛ tigɛ k'a kɛ babu babu, fasulu fasulu, o faamu ka teli. Mais n'i y'a bɛɛ kɛ wururu k'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn na ka taa, a ayiwa, a bɛ se ka kɛ a walahandaw bɛ don don ɲɔgɔn na, a faamu tɛ dɔn teliya la, walima n'a janyana yɛrɛ kojugu, a kalanba salaya bɛ se ka don a la, a nege bɛ bɔ a la. Ma n y'a kɛ babu babu o de kama. Insha Allahu, ni Ala y'a kanu, ta'ala, a ka se kɔrɔtalen don. Silamɛ, n'i bɛ fɛn fɛn kɛ, i k'a fɔ insha Allah, i k'a fɔ insha Allah. Wa iyyahu nastakhiru, an bɛ hɛrɛ ɲini ale Ala kelen pewu de fɛ. Silamɛ, n'i bɛ fɛn o fɛn kɛ ko ɲɛnama, i b'a lajɛ fɔlɔ, i bɛ istikhara kɛ, n'a y'a sɔrɔ a ka di bɛ n'a man di, n'i ka hɛrɛ b'a la walima n'i ka hɛrɛ t'a la. Kuma an bɛ hɛrɛ ɲini Allah subhanahu wa ta'ala kelen pe de fɛ an ka ko kɛtaw la. Wa bihi nasta'inu, an bɛ dɛmɛ ɲini Ala kelen pewu de fɛ. Wala hawla, se tɛ anw ye ka Ala kuta ye k'a to yen. Wala quwwata, fanga tɛ anw na, sɛmɛ tɛ anw na ka Ala bato. Ala de b'an dɛmɛ, an bɛ kuta ye k'a to yen. Ala de b'an dɛmɛ, an bɛ ale Ala bato, i n'a fɔ a y'a ɲini an fɛ cogo min na. O tuma se tɛ anw ye, a tɔgɔ, wala hawla, ayiwa, fɛɛrɛ ani dabali, o tɛ anw ye. Wala quwwa, sɛmɛ fana tɛ anw na, illa billahi, fo n'a kɛra ni Allah subhanahu wa ta'ala de ye, al aliyi, Ala min ye masa kɔrɔtalen ye, al azimi, Ala min ye masaba ye. O kuma fɛɛrɛ si tɛ anw bolo, se tɛ an ye k'an bɛ se ka Ala kuta k'a to yen. Fanga yɛrɛ t'an na fana k'an bɛ Ala ye fɛn minnu kan ka wajibi ye, k'an bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen kɛ. Ala de bɛ an dɛmɛ a la. Kuma Ala k'an dɛmɛ, ayiwa, u la. Kuma wa sallallahu, yala Ala mana nɛɛma jidi, ala sayyidina, an kuntigi kan, Muhammadin, ni o ye Muhammad ye, nabiyyi, a ka nabi ɲuman don, wa alihi, a n'a ka somɔgɔw, wa sahbihi, a n'a jɛɲɔgɔnw, wa sallama, ani yali Ala mana kisi kɛ, tasliman, kisila, kathiran, n'o ka ca. Kuma nin kun ye ɲɛbila ye fɔlɔ, ayiwa, kitabu la. Kuma walahanda nata in, a bɛna don sisan tawhidu, ayiwa, kumaw kɔnɔ. Ala k'an bɛn sababa ma. Ati wa qad jaa, ari hadisen di, an yi umaru, ina lemunu ñamari, bisalati, ti sallenga, li sab'i sinina, ina ke shinu ñeriya, wa yudrabu, ini sampa, alayha, sallen token kama, li ashirin, sinu tamina kiñe kenga, wa yufarraqa, aro ari hadisa ni nanti na hata ninya, bainahum, lemnun do menaxa, fil madaji, sawranundi. Fakadhalika, ati ke moxo banani, yanbaghi, an qaba. An yu'allamu ina lemunon qaramundi ma hoya faradallahu alla ragara kenya wajibi ala al-ibadi komun kama min qawlin gilli sifaya wa amalin argolle qabla bulughihim ibalaghun kane liya'ti al-bulughu kusawra balighun nari alaihim iya wa qad tamakkana dhalika kenga nyini kem magafagi min qulubihim isondomunga wa sakanati anfusuhum kenga nyini inyonkinu mile ilayhi kataya idumai bati imega manye ibe iwodirni wa anisati jawarihum kenga nyini isuhunun qirihati bimati honga ya'maluna igawo golni bihi kenga min zalika gili kongoluya kenga nyini isuhunun dumai bati wa qad faradallahu amalan ati alra golle fardanti subhanahu sanawara ala alqalbi sondomen kamma golli gonu ngono alra ken wajibini sondomen kan kamma min al-i'tiqadati gillittahu hinunga ken limanan ka umbaginga wa amalan alra golle wajibini qa ala al-jawarihi suhonun kamma az-zahirati ken suho kuren kamman kallunga suhon kana gollungono min at-ta'ati gilli allambatunga wa wasa ufa silula kama ati ngorni ho ngalangalanda sharatitu laka dhikra hongara ken konnen sharti kunti anda baban baban nanya babu babu liyaqruba kusawra anatinto min fahmi muta'allimihi aqranganu mfamuyenga yala sayna famu tawiri ken sawra ngana babu babu insha Allah Allah gana qanu ta'ala an kallanka wa iyyahu nastakhiru o khairu mundunu akin Allah bana ma wa bihi nasta'inu o deme murnu takin Allah bana wala haula dabarinta uku dangani wala quwwata sembentora illa billahi magantati Allah ala ali Allah bigana tunga wurugintenga ala azimi tunga qorinyene wa sallallahu yalli Allah gana neman jidi ala sayyidina uyumanken kama Muhammadin kingani Muhammadu ya nabiyihi a annabiyime annabi wa alihi ara dunkonu wa sahbi ara kapalemu wa sallama aro yalla gana kisenya tasliman kiseya kathiran kenka begani اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم.